tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e maa min fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e maa min fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini ye femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala février kalo kile folo yi san ba flani muga ani nani aw munu ba fle sanga na ka wakati anga bolo la sira kilingin na bela jelinga mali kona ya kata se mali ko kanama ambe aw bela jelin fo aka wakati o tugala kuna funi ali wati seleni ayo bismillah fondamne la bi anga chamache fanga jamana nyama no ye colonel Assimi Goïta janvier kalo kile bisaba samba flani mwa ani nani ale turki ka ministre mbinoni anya shine buga jamana wera kunyabo ulu nyana bolima aye o bismillah namba lewele ko Tayiba Erdogan anana chimina sa uri ka jamana nyama ale ka chi anga jamana nyama ale fanfela mini ode be ani kilenya o kuma nyonya uluye ani anga chamache fanga jamana nyama klale kuma la kuma na sa bora ni ka kuma nyonya ka okeni o ameta sildizi aya yira ka foko ani anga chama fanga jamana nyama colonel Assimi Goïta kuka kuma nyonya famba ale bulla femika o de be ani kilenya kataka se basiki bena jamana kono chuko mina uyo kuma ni ka ulufo ani femi ni création de l'alliance des états du Sahel ni oye AES uyo okuma nyonya onika ulufeneke aye folike ni nganyeshi anga chama fanga jamana nyama ale yorola ka keni AES ale barau kononai ameto anga chamache fanga jamana nyema ale ka kuna funyo konna la ale sisano bi alamusa amto anga chamache fanga jamana nyema ale ka kuna funyo konna la ale sisano bi alamusa février kalo kile folo samba flani muga ani nani ay sraba do ni ka ulu kulmu kar sraba mini abetalike anga faba konna la no kuluba kataka se katisra o ma mini abna sra nunu ka ale ke sra belebeleba fly wala sa ka se ka ponje taka ani katitaka ne ka onogo ya liba uluma chugoya mina sira mi fana ni ale beteme bamako same kati ale fe ni sira ko foli bela jele mina ke sira bilibili bay akolo mo karalu ko ni ulu baro ko ni bela jele nundu na ngati machi fanga jamana nyama ale fe ni ya jate mine kati fene kati boyena kati kera dubai kati fene sans présent ya fo kwa ba fe ka dugu sira do be ko duma kati konona fene na anya jate mine sira do ka nga duma wala saka kati ki kala nyona donc biso madaina ani jamana nyema anana kanu kunga nye folo dibi ami wele minda katika ufe dugumana do ami bo kuluba fe o ami bo musée ro fe o u ka laje u ka faranga an be kan je an ni projet ko koroma do wala sa projet mi saka ke chuguma ka soro dikuma se mama parce que ni no ana bara bay min kasababi ti jo an sefa wali milliard keme nyonona atita ni kasabi ni kasarate ou bien ni ma do gasila donc amba nyinu fe u ka faranga ni fili borala atike on no ama lawla kama abike bara na tabulu donc amba nyinu fe anuka nyema lasgide mbe oluka fara demsonga u ka fara musoka u ka fara dugula moka u ka kuna foni jense ka bella famia u ka ndeme anga saka bara inga keke wala sa akwasa na faka se bema
janvier kalo tile 31 san 2023 CCB ale kɔnɔna la an ka ministre ɲɛma ni o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye ale tun bɛ sɔrɔ bozonbaw olu ɲɛma weleli kun ye fɛn min sa o de ye k'a yir'u la k'a fɔ ko Mali kɔni ale y'i bolo bɔ CEDEAO ale bolo k'a yira k'a fɔ ko Mali bɔlen CEDEAO bolo sa k'o tɛ foyi tiɲɛ an ka jamana ale ye aw ni an ka jaga dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala ale ka kunnafoniyaw ni ka olu lamɛn. An bɔra CEDEAO la pewu. Akɔrɔdalen ni signera olu fɛ Ala ka hinɛ la. Ka heureusement Malaw yɛrɛ y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u bɔ jɛkulu dɔ sigi min bɛ n'u ka ko ɲɛnabɔ. Mais k'a fɔ minnu nana Maliyɛnw faga ka taa fɔ k'olu de y'u faga k'an bagabaga ka ti dogo dɔ fɛ ko kan ka tu fɛ ka wele an tɛ taa masiba jamana min b'i ɲɛ dɔn Mali la n kuma ko banna masi ka ɲɛ dɔn Mali la ka président Famori do k'u y'a wele k'u bɛna président de prévision de l'Assemblée sugandi a ko ma ko président Famori ne yɛrɛ bɛ k'a ye sisan parce que olu fɛ n'u ye maa saba in sɔrɔ c'est fini adamaden a wolola Afrique. L'homme, le berceau de l'homme, c'est l'Afrique. Colonialisme, ça tombe si c'est l'Afrique. En bas, je dois aller à l'Afrique, le berceau de l'humanité, l'Afrique, le tombeau du colonialisme. Et j'ajoute, impossible n'est pas Mali. Avec la démocratie. Temi n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn k'a fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ka taga se an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔ koɲɛ olu ma ni o ye Alusena Sanu ye ni maa fila ninnu kɔni y'u ka dugutaga mina ni ka o ta janvier kalo tile 30 san 2024 ni ka u kunda togolaw ka jamana o kɔnɔna kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Lomekaw olu fɛ yen nɔ ministre Abdoulaye Diop a taara an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye colonel Asimi Goïta ale ka ci kan ni ka o lase fɛn min ye fɔra ɲasimbe ale ma ci kan min yɛrɛ kɔni ni a bɛ tali kɛ fɛn min ye bɛn ani kelenya ani baaraɲɔgɔnya siraw olu ci kan de kabi wagati min na ni Mali ni Burkina Faso ale ni Niger kɔni ye i bolo bɔ CEDEAO ale ye bolo wagati min na sa janvier kalo tile 28 delu kɔni olu bɛ ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen o fɛ ka fɔ ko Mali ni Niger ni Burkina Faso kɔni k'a lajɛ o ni CEDEAO ka sigi ka kuma fo ka se ka bɛn ka fɔ ni ka o kɛ a koɲɛw la fɛn min ye Union africaine ye ale y'i da don kuma la ka taga se Ursi jamana o ma Gambie ale y'a ɲini ni jamana saba fɛ ko ni CEDEAO ka sigi ka kuma ka sababu kɛ ko sigi ka kuma de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ale fura ye collectif pour la défense des militaires ni o ye CDM ye olu y'a laɲini k'a fɔ ko ka coordination des associations sympathisants de l'imam Mamadou Diko ni o ye semasi ye ko k'ale kɔni ci ka bɔ yen nɔ u ye nin sɛbɛnfura ni ka ale di janvier kalo tile 19 san 2029 an ka ministre d'état ale yɔrɔ la ni o ye Abdoulaye Mayiga ye bolonɔbila sɛbɛn a kɛra Yunus Sumare ale fɛ ni o ye CDM o ye ɲɛmaa ye k'a yɔrɔ la k'a fɔ ko CDM kɔni ale ni semasi kɔni
ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fila ninnu kɔni ta kelen don ta ani gomi ye. Karido janvier kalo tile 28 san 2020 ani naani charbon feerela dɔ ka taga se fɛn min ye bin feerela dɔ ye olu kɔni ka musaka caman o tiɲɛna musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $3 o bɔɲɔngɔla ka sababuya kɛ tasuma jeni o ye a kɛra hippodrome ale la hippodrome min yɛrɛ ni ale ni soboli kurusi kɛnɛ yɛrɛ kɔni man jan ɲɔgɔn na ni maako fɔlen ninnu kɔni u y'a yira k'a fɔ ko tasuma de kɔni ale donna bin ninnu olu la tasuma min ni a sababu bɔra ɲama o de la o kɔni tun b'a fɛ ka ɲama ni ka o de jeni denmisɛnninw de kɔni tasuma ni ka o don ɲama na o de kɛra sababu ye sa ni ka nin tiɲɛni ka a don ni maa ninnu olu kunna. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Sajolakaw fɛ yen nɔ Bank of Africa min ni binganni wale taara ka ale kɔnɔna ka o sɛgɛrɛ Mamara fɛntigi dɔw olu fɛ commissariat 2e arrondissement Kayindikaw olu fɛ yen nɔ o kɔni ye tɛgɛ da fɛn min ye maa dɔ ye ale kan u taara sɔrɔ hôtel o de kɔnɔna la o cɛman ninnu yɛrɛ la kɔni sa a tɔw kɔni olu kɔni bolila ni ka taga. Camion belebeleba dɔ ni dɔgɔjɔlaw kɔni tun bɛ ale kɔnɔna la n'ale tun bɛ ka i kunda Endelimani o kan binganni wale taara ka a sɛgɛrɛ Mamara fɛntigi la kodɔnbali dɔw olu fɛ tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 29 san 2020 ani naani a kɔnɔna la sa fɛn min ye maa kelen kɔni o joginna maa min joginna sa u ye o ta ni ka taga n'ale lapitaniso la joona nka maa kɔni ma bɔnɛ a nin na. An bɛ taa donanci ale bonanku kan yanni an ka kunnafoniya an ka o datugu ni o ye CAN 2023 ye Mali ale ni Côte d'Ivoire ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la ale kɛnɛ kan su nɛgɛ kaɲa 20 o wagati o tuma la sa an bɛ dugawu kɛ Ala ka se di sebagatigiw olu ma fɛn min ye Mali ni Côte d'Ivoire ye nin bɛɛ lajɛlen jamana kelen de ye o tuma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ sama-samali an ni ɲɔgɔn cɛ kun tɛ a la an ka fair play ni ka o de kɛ. O kuma la sa ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw olu la tunga lafiya ale de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungaranke olu lafiyali kama e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain min tunga lafiya bolo Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ Kati ka taga se Sebenikɔrɔ o ma Banangɔrɔni ale ye 4,500,000 a bɛɛ titre foncier ka taga se Kati ma Kati ale ye 5,000,000 ye fɛn min ye Sebenikɔrɔ ye ale ye 20,000,000 ye ni mɔgɔ min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa terrain ninnu olu kun kan k'o kan an ka nɛgɛjuru sira 72 18 42 47 walasa ka se ka kunnafoni wɛrɛ olu sɔrɔ e maa min fana bɛ yen nɔ k'i ka terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a jɔ musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ale ka sojɔ tɔn na walasa ka se k'i ka so ni ka ale jɔ ka ban ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma sɛgɛn tunga lafiya ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye Tezuleka ye ale fana ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba dɔ ye Tezuleka min ni a bɛ maa ni kun lafiya n'i y'a ale min sanga a n'a ka wagati o tuma la sa a ye Tezuleka ni ka ale san k'a min kɛrɛnkɛrɛnnen sɔgɔmada fɛ n'i y'ale min i bɛ tile bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ lafiya la o tuma la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.